Ningwati na ka foli ta kanyesi aw kelengela bela jelema amunu bala ka jamu ka suantile lage doni so akela fama ye ani aw kuntala ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka da bara na tabolo kan bi kokura an wele bila an ka doni baba ma jiri karamɔgɔ Adama Dawo ina fɔ aw b'a dɔn cogoya min na ale ko ni ye jiri ɲini ka jiri dɔn ko maa si mako tɛ sa jɛnatigɛ in na diɲɛ dugukolo in kan ko bɛɛ ka yiri ɲini ka yiri dɔn k'ale bɛ adamadenw mako dilan jiri de la su ko ni dugusɛgɛ cɛ bi an ye wele bila Adama Dawo ma ko kura jiri karamɔgɔ Adama Dawo an bɛna kuma bara sɛmɛ a la folikan b'a bolo nin waati in na ka ɲɛsin aw ma an bɛ sɔrɔ ka don an ka fayida kɔnɔ Dawo kɔrɔ baasi t'i la baasi foyi tɛ yen a kɛla fama ye alhamdulilayi kuma b'i bolo fama ka fisa ni dɔ in o tiɲɛ communiqué kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada o don a kɛra fama ye nka a ma kɛ ni ɲinɛ ye Wilibali don Adama Dawo kun taamana ka taa faso la Alahu taala sɔnna n nana parce que bamananw ko ten karisa ka farin jigiya de b'a la Wilibali don karisa bɛ se a ka ko la jigiya de b'a la o don dɔnni tɛ dɔwɛrɛ jigiya kɔ tiɲɛ don Ala sɔnna n taara cɛkɔrɔbaw fɔri u ye fɛn dɔ ɲɛfɔ n ye u ko Adama i k'a dɔn k'a fɔ saka kunu bɛ yen adamaden i bɛ sa Alahu taala bɛ wuli i wuli k'i jɔ k'i ɲininka i ka fɔta ani i ka kɛta ani i ka dunta la Wilibali don o de kosɔn Adama Dawo ko a kumana yɔrɔ yɔrɔ o kuma a yɛrɛ ni Ala de cɛ yala an ka don kuma kɔnɔ an bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ fo Wilibali don k'an filɛbagaw fo o don ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo tiɲɛ don n'i y'a mɛn anw jɔra kungo kɔnɔ n'i y'a mɛn an nanaya dɔ de bɛ k'an kɔlɔsi dɛ sɔrɔsiw don an bɛ Ala deli an ka mɔgɔw bɛ baara min na les femmes an ka faamaw bɛ baara min na Ala k'u jɔyɔrɔ bɛ tindi ma Ala ka se d'u ma Ala k'u kɔrɔta u ka laɲini ye min ye tigi Ala k'u d'u ma foyi tɛ Ala kan ye ko mana gɛlɛ cogo cogo an k'a di Ala ma a bɛ ɲɛ sɔrɔ ni Alahu taala sɔnna i ye n ɲininka ne de ye Adama ye ka bɔ Yɔrɔso cercle la Miɲanka don a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Sikaso de ma yiri karamɔgɔ don ne balimakɛ anw filɛ yiri dɔ gɛrɛfɛ a bɛ fɔ ne ma ko zaban dugumajɔ zaban dugumajɔ wala an ka taa zaban de tɛ ne ya nin ma yɛlɛ yiri sanfɛ o yalɔ nin bi ya yiri ta la a ma yiri minɛ ka yɛlɛ donc ne ye zaban dugumajɔ ye ne balimakɛ Adama Dawo lamɛn k'a fɔ a b'a fɔ k'a tɔ to ko i k'a wele la Adama Dawo k'a laɲini t'u ye fayida lakika nka Adama Dawo bɛ kuma kelen fɔ ye i mana fayida kɛ cogo cogo fayida in bɛ kɛ ka sɔrɔ i bɛ ko dɔ la fayida kɛ i ka cɛsiri kana fayida kɛ i ka taa da dɛ ko Adama Dawo ko nin yiri in ko i bɛ nafolo sɔrɔ i bɛ yiri in ko de ka baara dɔ kɛ o baara in de bɛ nafolo lase i ma nin yiri in bɛ gɛrɛsɛgɛ de furakɛ sababu maanifin gɛrɛsɛgɛ tɛ ɲɛ ka sɔrɔ i tɛ ko dɔ kɛ o y'a faamu ne balimakɛ e min bɛ yen i bɛ diɲɛ ko o ko la i tɛ dɛmɛbaga sɔrɔ i ye fɛn bɛɛ kɛ ka dɛsɛ i ma dɛmɛbaga sɔrɔ e b'i ka baara la i b'a fɛ mɔgɔ dɔ k'i dɛmɛ mɛnganizekɛ e b'a fɛ dɔ ka mɛnganize minɛnw san k'a d'i ma i ka baara kɛ k'i ka denbaya balo i bɛna zaban dugumajɔ la n'i nana se zaban dugumajɔ la don kilisi t'a la foyi t'a la yiri don n'i y'a kɛ pɛtɛti t'a la ne balimakɛ e ka nin yiri nin li bɔ kuru 3 e ka furaburu bɔ kuru 4 a kɛra joli ye 7 tɛ yanni i ka kɔrɔba i ye fɛn dɔ min u ye nɔnɔ ye i bɛ nɔnɔ dɔɔni k'a la i bɛ dugawu kɛ nin yiri in na i b'a fɔ Ala e ye ne dan ka yiri dan yiri in bɛ woyo cogo min na i ka gɛrɛsɛgɛ di ne ma ne bɛ se ka n yɛrɛ balo cogo min na yiri in ko tile 7 i k'a bɔ ka fili kana taa fili sira la dɛ kabini kilamu kan ka da ye aw bɛ yiri ko ka taa fili mɔgɔw ka sira la o man ɲi dɛ e yɛrɛ ɲinitɔ mana taa dɔ ma ko sa est-ce que a ka ɲi o cɛ man ɲi wala i bɛ yiri ko k'a walaka k'a fili mais n'i ye yiri ko k'a sirilen fili gɛrɛsɛgɛ ma foni Alahu akbar mɔgɔw k'o fana faamu Alahu akbar i y'a faamu a tɛ tɛmɛ o kan Alahu taala sɔn Adama Dawo nin waati in na ka di anw ye ka nɛgɛjuru sira ko di limanaw ma an bɛ sɔrɔ ka taa fayida wɛrɛ kɛnɛ kan Adama Dawo ka numéro 82 09 99 16 Alahu akbar Alahu taala sɔn a tɛ tɛmɛ o kan nin waati in na an b'a fɔ aw kan bɛn fayida wɛrɛ kɛnɛ kan an ka jamukan kɛnɛ kan dɔnni so 223 Chrono TV aw kan bɛn